Kuku aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bi an bena yala ka don dugu kɔnɔ ka madamadenw ɲininga u hakilina la fɛn min ye dugu tagabolo ye aw k'an si tantɔ somɔgɔ bɛ di denbaya bɛ di kɔri baasi t'i la ala ka dɛmɛ kɛ ka garijɛgɛw foni ka sababu ɲuman kan ɲɛ ala ka kɛnɛya d'an ma ala ka sɔn ka sɔnbaga kɛ ala ye ala kan siga usumada la ala kan an dɛsɛ aw la ala kan ta fanga d'aw ma ciba kan kosɔn sallallahu muhammadu duguni bɛ cogo min na a ma nɔgɔ a ka nɔgɔ bi ko tɛ mais cette génération qui est là peut-être que u b'a fɛ k'a yɛlɛmɛ mais yɛlɛmɛ cogo t'u la ni anw yɛrɛ ma sen don a kɔnɔ parce que ni fanga kɛra cogo o cogo pouvoir bɛ cogo o cogo n'i ma se fantanw ma i ma foyi kɛ dɛ fantan ye mun ye n'a fɔra malo 100 ɲɔ 80 an bɛ taa mini an ɲɛ pension tigiw de dɔw bɛ 800 minɛ dɔw bɛ 1500 minɛ dɔw bɛ 2000 minɛ c'est plein de cérémonies quoi donc ni le marché dɔw ma jigin a kɔnɔna na foyi ma kɛ o foyi ma kɛ malo tɛ maga transport tɛ maga logement tɛ maga an bɛ taa mini et sera de la langue, ça concerne que l'administration, nous ne sommes pas partis de l'administration. On ne peut pas. En 2 milliards, en 1960, 61, 62, Bamako Moko Kemetun Théao. Dorme Bay à Bifensoro, Dorme Durbu Fensoro, Dorme Tambi Fensoro, Dorme Janapa, Bi, Kemeflania di Musamamba Faba Fili Makadima, Habitation la Choti. So mada fa dere déjà kemeni biduru e da fori ke naso e kemen fly musara ba filika di ma halata seka sérieux nécessaire soro donc dugo bi suma ya chodi amba fo chodi e sankawni kiri karawni fenna be nana kana fara ba mako konona ko ambe garde ganyini ambe taro jumende mobilier fama utaye so ya fama utaye e sugu ye fata somo fama somo da mada bala e ne boro ya funke kana mba fi fo ina tenen bolo na boro ne kata sugu la ya famo ni kemen fly ne muso tana tegenela ndé yara bi jonela donc moi je ne vois pas comment ou ba fo de dugube ci ko de dugube ci on demande seulement pour que vous que encore na gosi katla ka tasuma bi lan ku corona là c'est tout si je ne vois pas ce qu'on va faire on va ça fantam tout ce qui est dans l'administration a dembe de ko on organise des concours comme ça là yani kana ibasara dona fantam bi ko nyamete ni ka do chef ni ko ba trier de ka boadal en bodal de pourtant de modibo jusqu'à présent encore yelma bido mini la base principale on n'a jamais touché ça les 90% sont des pauvres l'administration moi j'ai travaillé dans l'administration je suis un assistant technique le bas j'ai mon salaire mais est-ce qu'un autre qui est à côté de moi il a son salaire il a le même niveau il n'en a pas donc nous du yere bi fenni ke to minna serdité côté de anga na fiu anga sene fiu anga fenni ni do mo bala ne ko nta ya bi tabolo minka moi je peux venir s'asseoir ici jusque le matin ko nete mako nte fen ko fentere ko mbenga soko na mbenga pension bini ni dem so ni nana kana do me kele mine mba mine ni uma fenni mine na barkala e atemma min bolodu o ba ke choti mais je ne vois pas comment vous allez dire que ya famu bana jamana be chogodi hale awmi dem sonu yara ubado jamana be chogo minna nawtara hale nawga kamale nunu nana kana siga ko refala la ubina mun de ka bolo mun uti ka dorma kala nda dawma dorma kala tu bolo nous mu faka pension de chien ou bu baka pension de chien si ne peut même pas travailler parce qu'il y a faut de l'école de rondake après le diplôme c'est fini donc tu es obligé de chercher le travail pour ton enfant parce que il me faut de dire là-haut donc moi je ne vois pas comment on va faire trop men ko ni ne bitanga bamako bitanga dugula nya fungem bita sigi ma jurute na nga jurute mom la yani say ke sanema assalamu alaykum Suleiman Koulibaly aba dugu ta bola be to comme na sisan ko ni ba na ko ni nyebole la ko mo do na de ka fo ambe fanga fe amu sute ne fe na ko dugu mo ka la je na so ko bana fe shi tira sa fe be daga gele u ka la je chenra la u ka sika no ka anye na be gidi ko jamana kan aka so mo fa le de na mo fa na tin de ngon mo fo yana ko nyai ni ami do wala ko bule mo ka barala ma men fo ni
Tarakilina somɔgɔw ma Madu Kulubali. Bon an bɛ waati min na komi sisan jamana kɔnɔ an bɛ Ala tanu k'a barika da jamana taabolo la kɔni an bɛ Ala tanu Ala k'a barika da fɛn kelen min kɛlen don k'an kamana gan dɔɔni o ye kɔngɔ min b'an na o bɔlen kɔfɛ tiɲɛna foyi tɛ jamana kɔnɔ min ye gɛlɛya ye a bɛɛ taabolo ka ɲi i y'a faamu u k'a lajɛ cogo bɛɛ la ka se ka sɔnnɔgɔya kɛ baloko la i y'a faamu et puis ka a jate minɛ fɛnɛ o bɛ kan ka yurugu mɔgɔ minnu minɛ o b'a kuma fɔ an b'a mɛn mais a baara tɛ kan ka k'a cogo la ni min minɛna k'a fɔ nin ye nin dun a tigi ka kan k'a labɔ jagoya la mais a baara tɛ kan ka kɛ a kuma bɛ fɔ a baara tɛ kɛ ne a kuma fɔla n'a baara ma kɛ a bɛ dabila wa yɔrɔ a tɛ dabila donc an bɛ wari ko kuma mɛn karisa ye miliyari dun karisa ye miliyɔn dun mais a baara tɛ k'a kɛcogo la o degun fana b'an kan kosɛbɛ awɔ ni min fɔla o ka kɛ o kɛcogo la awɔ n'o tɛ foyi wɛrɛ tɛ yen. Ba nti to siratigi jara ne ba ere amase doka fu ere yena o ere nye ba ketugo ere la ere be dugu ketugo ere la fente ere di a jale ere do folo afisa ga no ga nya fere no ta jale ere do ale mo taxi tigi ba do ma mo taxi jo ano sansa abe suno ko dura tellement dugu jale ali mo taxi ate tata am tanga ti balance na sa ante mo taxi tableau tellement jale ro ne yɛrɛ sigilen bɛ yan nɔ marché yɛrɛ tɛ yen ne yɛrɛ sigilen yan nɔ non a bɛ Ablaye Jane bon dugu tagabolo kɔni moment in na kɔni tiɲɛ yɛrɛ a ma nɔgɔn ya bon an minnu taxitigi ninnu bon an sɛgɛnnen don bon ko kasike ko bon nin wagati ka gɛlɛn bon an bɛna san laban in na ni san yɛlɛmara tiɲɛ yɛrɛ la an ka lajɛ dugu bɛ se ka ɲɛ cogoya min na sinon tiɲɛ la sɔrɔdasiw kɔni u bɛ baara dɔɔni na mais ni gɛlɛya in kɔni an b'a kɛ dɔɔni gɛlɛya in taabolo an b'a kɛ mais ni san yɛlɛmara san kura an bɛ dugawu kɛ Ala k'o fɛnɛ diya an na ya bon ne kɔni ka kuma ye min ye ne yɛrɛ commerçant de mais tellement min bɛ n bolo n bɛ n ka livreur k'a la ya sinon n bɛ fini feerew de kɛ ya san ne ba ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la kuma min bɛ ne fɛ ka fɔ o ye nin ye parce que kuma ka gɛlɛn an ma ya ok. Mali kunnafoni jabarani lamɛnbagaw an ye min sɔrɔ an ka yalayala kɔnɔna na k'o fɔ an ye o de kun ye nin aw kana ɲinɛ ka like ka abonner ka partager aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ